ako malion kanganga awekado an sentiri siri halibi min bi se ka to nyini fe awekado bi ke soro fenyi wadane ya kango da anga jamana nyamaka no be ashimi kuita nabo kofo ako kunu kalo kleta ani fla san 2024 wakari min bi taleke shogel ko kala maiga aliya awekado anga gwa koron nama onyema bay min ministry wakari awekado wulika jom min no kele do malikura tasira do wakari shogel kumbe o kene kan ministry mana teme madangoro bay nyere alebiti siri aklina ni mirina min be abo boko bi kuni waliya min vlene na kera akera yoro la yoro min be na bi wele ko salle de banque centre international de conférence de Bamako no be sey sebe ko fo wakari akera ka gwa koron nama amma bela jile toy akera ka shogel yere away kado ajenjo ko chaman toy ni wuli ka joy ngonna na minya away kado kuna funi diba sabab ma o de wele la o de stratégie minya shaka kunate le away kado rédacteur en chef ORTM togola sirabba chili le away kado section enquête ORTM ali kado Sedou Martrori promoteur do radio bawle away kado ulu de wele la kaseka ni waliya yi away kado kaseka ni ngobla bala ko minya away kado ernani o franjela shogel aye fenjamon fo shogel ko kala maiga away kado anana kuma feminga obitalike jamana yere away kado o tabuluka minyi away kado o temeningo yere ka kenya minyi kle dama dama ayoke ripo mina shogel away kado akmana oka yingali nun tali iye talike feminga bitalike angalla kanaka bitalike awni jamana were aw ko nyawka bitalike jamana ka yirwalika bitalike away kado minyi energy ko no yobeta anga kurango ko fo bitalike kala taw away kado o la haliya obi chugumi minyi away kado yurgurgu ani nyamili jugu wakari o keleli bitalike o fanaka bara ani kado minya an boli mingera sedia wula wakari ni bela jile kuma kera ni mbeka malika shiniya siki yere bi chugudi asiyesi ko ayesi ko nana no alias des états du Sahel nabo kufo donc ala away kado awulika joji mende be kanye shini ngo bela jile ma ko deun yere bulo ko ni veve flene ni gal foyti mi away kado majabi soro shogal ko kala mayga fa hali no ya soro ado be shogal ya away kado yipulu tebe away kado ulu dafe doni kerengere ni yala mimbi talike away kado kurango ali kado kurungaram mimbe na be kalata ko na bulu ko fo ako away kado nyedo ambe ba do away kado chika mimbe an bulu no ye mission ali kungle na mimbe auna jelendo fuka asiba ko jele ako kumana kanga dania takadda radio nyama baka no be away kado ashime guita ko fo ako ni ala sonama kurango abi fere sorala wati na meble ako anga dania takadda away kado away kado akaki guyare anga dania takadda oka malika shini nyasiri asiyasi konona na abi talike obela jele sirafe ko ne ningo bela jele takalaje sogel ko ale be yoron me ko be kali ka kene kosobe sabu minya away kado ale ko ni ko mo ko hakila mado be kuma chaman fo ako away kado ni zin bana ani folo bana ko kelinde ko ni zin tay away kado to toro de ko ale ki se lafio bo mana ale ko mi se lafio bo sirafe alhamdulillah bi ale ka kene ko away kado je suis en bonne santé sogel ko kala mayga ote benengo ka boy aya jira ka fo minya away kado anga du taruku la doni ka kuma doni sogel ko transition yere bulu la chugo mina ani anana chugo mi donc ala makana nyino ko koy ni yi transition intaka laje ko kare do rete koy malion yere kala nyini do malion yere ka away kado wuli ka jo ko nana ni ngo bela jilije sogel ko kala mayga fami ngoni kera ni sawi premier ministre ya jira ka fo minya away kado sura su chama de kumbe away kado jamana ngono minun tesu jamana sura su ye ko kare ulunna na ka keka jamana infa sura si bahibo ga unani biche ko kare ni min makinya o magla yedungo do jamana yi away kado abigela de konnana ko sen SP mau nale ko ni kera sawuye fen jama gumbe ani gela chama gumbe jamana ku shuru lebe kata hakilna ni mirna minun ve ala barkala abela jele an noyara wala maiga chef de gouvernement akwa ale dale do ala ka fo mali be kata sira min ve bi sikata ala mo bi sika sege mo bi sika dimi wati dawla nga sira nyuma min be nangumba no fe wakar ko mali bo sira nyuma nga goyi ko président de la transition no be ashimi goita ko fo ako away kado jamana be kata chumi ashimi de away kado maye ma min be no be architect na bu ko fo donc ala ale de be ko bela jele jalatige ka be sigi singa wakar ale ingénierie ale bi ni jode ka fo away kado ni ngabla ni be sika keta no kera ni binya ainsi de suite ma bi no be no bo waliya no luye manevru ye ko ya away kado ministre yi do ka ke min bi se ka to jamana away kado nyini fe obi ke soro fe sogel ko kala maiga ako assise national min no kera no anga nyogon yiwi nyogon ye baski ka fo bay no ANR abi bara minani wati na ko de wolula away kado ANR awulula odila kado okuma obara olu dibe ka ke yelma kurangoi ako ke me an bulu chugo di bi ngal to misigila sogel ka away kado problem min be anguna yelmo bina banwa ina fambora ka min fo sogel ya jira hali bi ka fo
fɔ danaya o ka da Asimi kan n'o kɛra ni Ala sɔnna ma ɲini fɛn a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko fɛn min ye dialogue ye n'o ye sigi ka fɔ ye maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛna kɛ occasion ba de kɛnɛba de an ka problème fɛn fɛn bɛ yen an ka gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen Boubacar an ka se k'o batiri an ni ɲɔgɔn cɛ fura min bɛ se ka sɔrɔ a la an k'o fura fana an k'o fɔ Masiri Kaba n'o ye Laya Jara ye hali bi Awa i k'a dɔn soir de Bamako a ko Awa i k'a dɔn Choguel ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ premier ministre a ye a jira k'a fɔ sira min bɛ anw bolo nin waati in na transition bɛ ka taa sira min fɛ sira ɲuman don koyi k'an kana jɔrɔ an kana siga wa ale kɔni dalen don a la k'a fɔ jamana in bɛ taabolo min kɛ i ko bi sini ɲɛsigi caman bɛ yen Boubacar kɔrɔnfɛla in Awa i k'a dɔn jamana in ka sini ɲɛsigi a bolo nin bɛ kɔrɔnfɛla in na koyi a ko kuma na sa min ye Awa i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi Russie ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkaliw busamisɛn taara k'o fana a sɛgɛrɛ o sira fɛ yalima o bɛ lahaliya jumɛn na Choguel ko hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen o bɛ ka kuma dɔw fɔ Russie ni Mali ka Awa i k'a dɔn tɛgɛ ni ɲɔgɔn ma siga t'a la baaraw ka ɲi wa k'u tacogo ka ɲi wa ni Ala sɔnna ma nisɔndiya ani nimisiwasa o dama de bi sɔrɔ a la hali bi k'a ɲini maliyɛnw fɛ Choguel ko ten ko an k'an cɛsiri an ka ceinture an k'u sɛbɛkɔrɔ seere chef de gouvernement min ye Choguel Kugala Mayiga ye a ye foli ani tanu a y'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ yan'u tɛ baarakɛlaw minnu bɛ k'u yɛrɛ di min bɛ se k'a to ɲini fɛ o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn an bɛ don min na i ko bi kalata ko kuma Choguel ka a jira k'a fɔ kalaw bi ta koyi nka baara min bɛ ka kɛ baaraw ka kɛ fɔlɔ o de ɲɔgɔn tɛ min ye Awa i k'a dɔn maa si tɛ min bɛ se k'a fɔ k'i bɛna kalata ko kuma fɔ jango tɛ k'a fɔ jamana bɛ lahaliya min na a ma bɔ o kɔrɔ fɔlɔ ale kun jɔn ni kun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ k'an bɛna Kidali minɛ ko o kɛ an ta ye ko jamanadenw ka taa Kidali bɔ ka don ani k'a dɔn wuli ka jɔ ni cɛsiriw o ka se ka kɛ Kidali nin cogo in na a mana kɛ cogo cogo Choguel y'a jira k'a fɔ min ye Awa i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi quand tout va se régler on aura des élections ni kow bɛɛ ɲɛnabɔra ka ban pewu kala bɛ taa kuma ɲɛna o tɛ a tɛ tɛmɛ o kɔ kuma ɲɛna Boubacar Choguel y'a fɔ cogo min Masiri y'a sɛbɛn cogo min anw fana b'a sɛbɛn o cogo in de la a ko kuma na sa min ye Awa i k'a dɔn politique maa si kana na k'a fɔ i bɛna Awa i k'a dɔn i yɛrɛ mandiya kɔrɔbɔ k'a fɔ i bɛna anw ka armée yalima anw ka l'école k'a fɔ k'an bɛna ka na o tiɲɛ chef de gouvernement a y'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ hali bi an ka da an ka siniɲɛsigi la k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ lafiya Fasiri filɛ Laya Jara Awa i k'a dɔn a ka fasiri dɔ bɔ a ka soir de Bamako o ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye le point ne b'ale sama ka gɛrɛ na sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Aside Jape a bɛɛ n'a ta ɲɛma mun ye Aside y'a jira k'a fɔ ko trafic ferroviaire n'o o kofɔra nɛgɛ a ka boli nɛgɛ ka an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ terrain boli ko n'a b'o kofɔ ɲɛma k'e ko jigisigi ko a ma yɛlɛma ka kɛ jigi waro ye wa mun ye Aside Jape a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ ni kana san caman bɔ a dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye terrain kɔni a kun jɔlen don an ka jamana kɔnɔna la nɛgɛ a ka boli nɛgɛ ka a kuma yɛrɛ kɔni ko a kun tɛ fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye wuli ka jɔ o nana bila sen kan kabi juin tɛmɛnen 2023 nɛgɛ a ka boli nɛgɛ kan n'o bɛ terrain boli baara o kofɔ wuli ka jɔ baara ko o nana kɛ i b'a ye k'a fɔ ko a nana kɛ nisɔndiyaba ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye k'a ye région o kɔnɔna la terrain yɛrɛ bɛ tɛmɛ dugu o dugu la fo ka taa bila Kaye duguladen bɛɛ lajɛlen kɔni ko u nana nisɔndiya ɲɛma u jigi nana sigi nka sɛbɛnnikɛla ko e k'u ka jigisigi a bɔra sɔgɔmada fila la ka tilegan fila sɔrɔ de wa o sababu kɛ a nana ye k'a fɔ ko min ye terrain kɔni ye a jɔlen don a bɛ ni kana waatini bɔ ɲɛma k'u ka jigisigi ko a yɛlɛmana ka kɛ jigi waro ye kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu bɛ n'an k'u ma ko cheminot n'o ye terrain baarakɛlaw ye u ka jigisigi ko a yɛlɛmana ka kɛ jigi waro ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ terrain a bɛ taa kɔ de wa walima a bɛ segin kɔ de ɲɛma a kɛlen bɛ ka ɲininkali to min ka a sigi a ko ka ko n'i ye kow taabolo jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma wulikajɔ caman de bilala sen kan walasa mun ye terrain a kasikan bɛ se ka bɔ cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Kaye ka bɔ Kaye ka taa bila Bamakɔ wa ka bɔ Kaye ka n'a bila fo Bamakɔ kɔnɔna la terrain a bɛ tɛmɛ dugu o dugu la ɲɛma ko wulikajɔ nana bila sen kan walasa mun ye baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka sɛbɛnnikɛla ko nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ terrain mun bɛ n'o bɛ tali kɛ terrain numéro 15 la ɲɛma novembre kalo tile 24 tɛmɛnen n'o bɛnna Sudan dɔ fɛ novembre kalo tile 24 Kaye ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 9 yanni ka se gare de Mayina ale ma a nana k'a fɔ ko o terrain numéro 15 ale kɔni nana kasara ko o sɔrɔ nka mun ye ko in kɔni a sera o bugana a masiba ye o sababu kɛ maa si kɔni o ni a ma to a la nka mun ye société du patrimoine ferroviaire damasɔn kumana n'an k'a ma ko Supafɛri o cakɛla fila kɔni bɛ yen ko olu ye gɛlɛya ko o sɔrɔ a la wa i bɛna ye k'a fɔ ko tiɲɛni dɔ kɔni o kɛra la n'o bɛ tali kɛ nɛgɛ yɛrɛ a bɛ boli nɛgɛ min sanfɛ araye n'o araye ko fɔ ɲɛma ko tiɲɛni dɔ ko o nana a la sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ o donni na n'o bɛ novembre kalo tile 24 san 2023 ɲɛma fo ka n'a bila an bɛ waati min na comme sisan
nega koni atika boli nega kamble bela jele kele meki da global sigi ma shi tika kuma mamu ne tere barakala yo ulu tika kuma wa mu ye soma faire ulu ma fana nyama kele meku da global sigi sabengela koni duyo ko jete mina kalaje da butat siga sigin ngangoi o sabuga na fora ka foko mu ye jamana ale milliard chamande milliard ta nywana nyama a jamana o de bo aka wakane kono wala san nege abishiga boli nege kan tukumna nyama o milliard ta ko kuma na ko akera tukoji nyama ko jamana do be feka akuna fonia ninga adon milliard ta atara ro jume milliard ta ne bora ka foko mu ye nege ko abina boli nege kan ko terem boli ko o baro ko obina ke milliard ta ko kuma na ko atara ro jume sabengela ko akana ke suwabu ye mu ye shemino u sebe ko dimina ko sabuga ni wachi la bayna terem fele ka jolla ba mu ningo ke akara suwabu ye ka shemino ku sebe ko dimi nyama shemino chama ne be olu shugora ko ko bla peu wa ba ka foko shemino chama ne be nyama ko do era ko ni e ko ta kelente amake diwa olu chama keleme ki bolo da na buka kule kan ko ni ko sebe ko bo ko do era ko me dugu mun ko na la ne terame tema o dugula iro fe nyama ko dugula den chama fena yu shugora ko obla sebe ngala ko ni ko atsika blata abada ko sabuga na fura ko sebe 1 milliard ta nyama ko bo ka foko nege akaboli nege ka na milliard ta ko atara ro jume mata aketu do ngala ko akoko ngoni ni yaji temna kalaje nege rebe boli nege ka terrain abetike teme dugu mun la olu dugu bela jilemba anafa masura ko osro nyama ka beti jo dugu biduru onwana la wa me domna ko bi o dugu biduru dugu la deun abela jeleme gele korna la ado yu sigura era ko ko obla ko ngala ko munya akera jigi waro danye muye ma bolo ngala ko ni ko ngoni na be ni tabolo ina wuli ka jo bela jelele ka ngabla senga wala samuye nege abisika kule kura tukumna jamana ko do me sega lafiya tukumna ko sabga ne nege na amakule ne terrain na ma boli nyama abika sababu ali dabolo fon songo ko ka do tama fara akangoi abika sababu ka dabolo fon ku songo ko ocha ore kama muye acide japa ka bole point ko na la ayira ka fa ko muye jamana marabagaw kama feran dabali bala dile ne ke muye terrain ko abe suna muna ni wati na ka wuli ka jo asenga rasa muye mali do me sika lafiya tukumna na fon filane anya bole point ale ko na la acide jape ale afasiri ibonya obala bakari bonya baraka bonya jaranye bakari terrain ko la haliya be min go fo bakari wuli ka joni kesuru ka ke min nyefoli ka ke fo so dewi terrain la haliya bi chugo mi fo so dewi nga bwa kalama sabu terrain go nguma chaira wari ma ke yoro mi wari dun afara ko abora o na kera chugo mi o ka nyefo fo so dewi to dossier to be ka daile chugo mi bakari terrain go dossier fana aka daile no ya soro min gembe ka chonjolo ke ka ta koso bakari o kanyini o kanna akana nyefoli ke sabu jamana be don mi yoro mi nay ko bi bakari anso mi na ko ambora fen jaman galama de fen jaman de bi o ma korolen petri ga kura ya mulo ya ambora fen jaman galama de nunu chama nya jamana imbusu ko su be da jamana inga don na bo positiona anga terrain wari ma min gembe ka hermu kana koyi a cika ta ka ke benjaye ka anto gele ko no de milliard joli ko boko terrain kumulo kana nu kelembe ka dunde o kana ala shini terrain kumulo no ma dun fana kembe mi o kanya fo terrain ko ala kan ni sababu bokara mbita min away kado indicateur de renouveau igere ke dumbia bokari ade kumambe min ye kalo klimugo ani nani no ye février kalo bokari abuja bokari wuli ka jokelembe mawfe no be suba ton ko fo no ye sedia we bokari min away kado politique ma ton ma minum bia no minum bi fanga ngwara daba minum bolu ko fo mali tola burkina ani niger bokari ko sedia wo kembe ko lu wele nyogo nyi bilebele min no bi na ke kalo klimugo ani nani ako ni nyoanye min vle ne ka opposant wele ma minu ye ngwara daba wo fanga sinama ton ma minu ye oluyi wele away kado jangote jamana min be no lu ya jira ka fo antecedent wala bi antecedent wala shini olu fanga sinama ton ku wele kata kuma away kado jamana tola bakaru ye fanye fami na be away kado dakar boli da nabo ko fo akoni ya jetemine kalo klim ga ani nani to shini angoro Nigeria Abuja away kado wuli ka jo ani chesere be ka ke mawfe min be communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest na be CEDEAO wo nabo ko fo bakari CEDEAO wo kanga wuli ka jo ke ka kuma jamana minum be no be farafina dugu chama ko fo kerengere ni ala amfa ve dugu nu lakana ko be la haliya minga CEDEAO kanga kuma odika aka jaw butola nyangini bere min be no tambe ka dan Niger kun aka cha ala fe o nyangini bere bakari bi dobo ala yelmo ba wuli ka boy nga kuna foni disira chama mbade de yajira ka fo minya away kado mwara dabo fanga sinama to ma minum be no ye politique mawye bakari ko away kado welele du CEDEAO jamana away kado ngara dabo chama welele ga welele te koy minya jamana saba min be no lu ko ku ti CEDEAO la ngara dabo ulu wele kun ye munye ngele na ubi wele kata kenenga Mali Burkina Niger ulu ya jira ka fo kulu tala be utala shi fatrike ba ko jatemine ka ba chaman de ni ngoyin jatemine ka jira ka fo ati fom ya bi
ati fomu ya shini CEDEAO kan nin kadri nun ko lu wele jamana min go kan tala an nawti nyuan fe amman anti nyuan go bakari o ye fenye femi na bi Dakar boli ko fo nga u be ka hakina wala jira ka fo ko ni ma minun fleni u be ka ta u yere ka ciudi la bakari e yere ci ka ta ben CEDEAO yere ka nyonyima o yere damate minye jamana to be awai ka do luka mo ka ta ni wati kelena o ye fenye femi na bi ma kamara gwa jatemina ko ni ya jira ka fo ni ngo min fleni kabiri kudeta no kera bakari na kera so bu ye ka awai ka do jamana yin tabulo do ko lu yugu ni CEDEAO ya ale ko ni kembe ka nyangini ta ka nyishin jamana numa o nyangini nu o hakilla ka fo ko bi ke so bu ye minye awai ka do fanga be ma minun bulu bi luka seka sigiko luka seka awai ka do jatemina do ke patrika ba ko CEDEAO awai ka do aka wulika joke Abuja kanim ma ko fole nun wele yar matina ke so bu ye bakari fanga minun bi singa awai ka do oni minun yere be karim bi nywana ka seka awai ka do ulu yugu yar ma ko u bon u flengolo ci ku da kulu ciwa yere tina ke so bu ye ka to awai ka do halbi nunu ga faranywanga o ka bebe ka ta CEDEAO jugala wa ni ka ke watila wati mi awai ka do CEDEAO awa jamana saban nun ko kulu tala utero bi utero shini bakari yo kuma fo ako Abuja Nigeria opposant oluka ta ye kene kono ye nwara daba we minu ye fanga sinama ton bakari awai ka do yalma ni te Dakar boli yere kene kan taiwa nyama una do ka chokro bla ka ta tungala wallahi CEDEAO faga doka chokro wala ta tungala wala sika fuitala doka chokro ta tungala no ne Dakar boli de Dakar boli dande ni wa fasiri ke ba ko ni ngomi fleni bakari ko shiti ke ganza CEDEAO mana fonfa min buluda iba suro awai ka do ko do be anyebe min na tola yalma abife ka min buluda ako de strategela CEDEAO kan ni min fleni yalma atina ke sababu ye kele juguba min be jamana nu ni nyuanje ani uni CEDEAO ni nyuanje ka to bela jele jugu yawa akwa mana ke chugo jamana nu CEDEAO kan ni waliyan abike so buye bebi to idana wa abike so buye bebi sira nyuanye bebi nye mana bo nyuana mana halibi CEDEAO ka hakilla nyuma soro ka baraka ke chugo nyumana min be se ka to jamana kono dum bi fara nyuanga bebi ke kelinyi CEDEAO awai ka do a dinosaur nunu bi fara nyuanga de min be se ka to ka jamana uflengulunci uda kulunci tanke uyara sago make bakaru tilafia wani yeko were de dabule de ka opposition ma wele kana mun vie nyama ni jamana sabai a opposition ma ni ikumulo yira ni koina nyama ikatungala takala tigara kara mu mati o Italia mais tasaka ta kuma ango jamana togolo bo be kati yira jamana togola kati yira wallahi ni yira ma fi na ikatungala takala tigala aywa igre dumbia ko ni ko ako be de Mali ni Burkina ni Niger u kana CEDEAO fle ka dabo tukuni de ala ka ni sabobe una karala ila doka chokro baka igre dumbia indicateur de renouveau bakaru ka bido boli bunya bala nyama tabate banata nyumange o CEDEAO ko ni tanyi atato do wati nyumange nyama indépendant de be mbolo do me bona te chari mamu no akono o de betalike Musa Salon Kamara Musa Akumara alibi ayira ka foko suba nunu no be CEDEAO okofo ayira ka foko mu Nigeria jamana masake korodo no obe jinali do okofo nyama ale ko ni ayira ka foko mu CEDEAO keleme ka sanction mu ko ta ka jamana sabai ka segere Mali Burkina Faso ani ka ta fara Niger ka ko mu CEDEAO ka a sanction ni ka wuli tele la ko ni koro fe mbora mamunda kono o de be Nigeria masake koro okofo nanka ma Yakubu Gowona ale ko ni ka ngarta ke ka shimu CEDEAO mauma sebenengala ko ni ati temina kala je ni wati na CEDEAO ko ni abeni ngana da kolonci ka fle kolonci sabu ka minen woni asibe ko jengana no wati na no be CEDEAO ka minen okofo usiratika la sa ko mi Nigeria masaka ko mumbe nanga ma Yakubu Gomo ma alete ma dogole ye jiera buna kun kana ka bile farafna ko na la o sabu ka mu CEDEAO atutige baye ulle ama fo nanzara kana perfonatera nyama ko nunu ya adoye usiratika la sa ale ya ka fo ko mi ni CEDEAO bugla kana ulika jo muninga senga ya kilata muno flele CEDEAO la tan la sanction ta kani jamana damado ku segere o sanction ku ka awuli telela wa munye jamana saba mun fana no liya laini ka fa ku be bo CEDEAO la nyama ku wase ko bara ku tabo telela Musa Salon Kamara ako ka be janvier kalo kile mugwa ani sheki adugulente mashila ka fa ko muye Burkina Marabaw Mali Marabaw ani kata fara muye Nigeria Marabaw ka liya ira ka fa ko muye jamana mumbe jagulu mumbe naga ba ko CEDEAO nyama ku te CEDEAO la biku uta alasini sebenengala ko ko fa foli
kɔni a nana kɛ sababu ye maa caman kɔni o jɔrɔla maa caman amina kɛrɛnkɛrɛnnena maa minnu bɛ a ka jan n'olu yɛrɛ CEDEAO tutigɛbaw ye CEDEAO biriki fɔlɔ maa minnu y'a sigi ɲɛma u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la u sɛbɛkɔrɔ degunna o siratigɛ la sa a maa minnu bɛ n'o y'a maa yeleke ye CEDEAO tutigɛba dɔ ye ale ye o de bɛ Yakubu Goman kofɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO filɛ ka baara mun k'o kɛ sanction ta ka ɲɛsin Mali ani Burkina Faso ma ani Niger ɲɛma k'u ka sanction ninnu ka wuli ka bɔ teliya la a ko n'i ye nin cɛ kofɔlen yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ n'o bɛ Yakubu Goman kofɔ ɲɛma maa don a ye Niger mara san 1966 ka taa bila san 1975 ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen a kɔni ye an b'u ko laɲini a ko mun ye sigikafɔ baara ko o ka kɛ mun ye filanjɛla fanga ninnu ani CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la sa a kɔni y'a ta kɛ bataki ye kabi araba don n'o bɛnna février kalo tile 21 ma bataki mun kɔnɔna la a taara di mun ye CEDEAO yɛrɛ jabala mun n'o bɛ Abujakaw fɛ yen wa a taara di u ka président de la commission n'o bɛ Omar Atelier Touré kofɔ a taara bataki kɔni ni ka taa a di o ma bataki kɔnɔna la mun ye général Yakubu Goman a b'a yira k'a fɔ olu de ye CEDEAO tutigɛbaw ye wa CEDEAO biriki fɔlɔ olu ye Yakubu Goman olu de y'a dabaw ye CEDEAO ye sigida ŋaniya mun kama olu b'a dɔn CEDEAO ye laɲini mun tɛ dɔwɛrɛ mun ye jamana kɔnɔdenw ka degun ka wuli ka bɔ u kan jamana kɔnɔdenw ka ɲinifɛn ko o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko mun ye CEDEAO kɔni ko a sigikun o de o ye mun ye nin cɛ kofɔlen n'o bɛ Yakubu Goman kofɔ mon général a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye sanction mun ni CEDEAO kɛlen bɛ ka ta ka jamana saba in ka a sɛgɛrɛ ɲɛma k'u ka sanction ninnu ka a wuli teliya la wa ale bɛ mun ɲini CEDEAO maaw fɛ ɲɛma a bɛ fɛn saba de ɲini CEDEAO maaw fɛ o k'o kɛ teliya la a ko a fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye sanction mun n'a talen bɛ ka ɲɛsin Burkina Faso Guinée Mali ani Niger u ka sanction in kan ka sɛbɛnfura k'a fara k'a fili ji la teliya yɛrɛ kɔnɔna la a ko a filanan ye fɛn jumɛn ye jamana minnu fana n'u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO la Burkina Faso Mali ani ka taa fara mun ye Niger kan ɲɛma ko o jamana saba in fana k'u ka segin kɔ baaraw ko o boloda o fana mana bɔ ye mun ye Yakubu Goman a y'a yira k'a fɔ ko mun ye a sabanan ye fɛn jumɛn de ye jamana 15 mun n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔna la ɲɛma ko a jamana 15 bɛɛ lajɛlen o masakɛw k'u kana u ka ɲɔgɔn ye teliya yɛrɛ kɔnɔna la u bɛ se ka kuma cogo min na CEDEAO jamana ninnu lakanabaliya mun na a bɛ nin waati in na CEDEAO yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo di k'u ka jamana 15 masakɛ bɛɛ lajɛlen k'u wele u bɛ se ka sigi a mara si kɔni ka a baturu u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a ko n'i y'a jateminɛ k'a a lajɛ nin cɛ kofɔlen n'o bɛ Yakubu Goman kofɔ ale ni maa minnu ye CEDEAO tu tigɛ ɲɛma siga t'a la ko a maa dɔ ye ale ye koyi wa mun ye an ka général Musa Tarawele Bala siga t'a la ale y'a tu tigɛba dɔ ye a ko n'o bɔra mun ye lieutenant colonel Seyidi Kuntise ale ye Niger ka den ka taa fara mun ye général Abouakare Sangoulé Lamizana ale ye Burkina Faso ka ye a ko CEDEAO tu tigɛba ye ninnu maaw de ye n'a ma ye k'a fɔ ko a maa yeleke mun fana ɲɛma n'o bɛ Nina bi n'o de bɛ Yakubu Goman kofɔ a ye cikan bila ka taa di dinosaure ninnu ma ko ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka sanction ninnu u k'a wuli teliya la o sabu kɛ mun ye CEDEAO k'a ma sigi nin kama nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ sɛbɛn mun na o de bɛ indépendant ale kofɔ maa mun y'a fasiri Musa Sayon Kamara i bonya o b'a la Boubacar CEDEAO ma sigi nin kama sa maa wɛrɛ de bɛ yen CEDEAO tɛ koyi agenda caché de wɛrɛ de fɛn wɛrɛ de bɛ yen min tɛ CEDEAO ye wallahi CEDEAO fɛn wɛrɛ de bɛ yen min tɛ CEDEAO ye i y'a ye wa CEDEAO tɛ o subaw CEDEAO ma sigi nin kama an y'a dɔn tubabuw sigilen diɲɛ dan na u bɛ ka u ka instruction di farafinna maa dɔw ma olu ko appliquer o bɛ se ka ɲɛ wa n'o a fɔra ko o ma ɲi tuma bɛɛ a ni Ala n'a kira cɛ CEDEAO bɛ se ka sigi jamanadenw kama aw ka tila ka sanction girimanba ninnu ta ka ɲɛsin jamanadenw ma maa dama dama kama hali n'o y'a sɔrɔ maa minnu ye fɛn min kɛ o ye ko wɛrɛ ye n'a diyara jamana kɔnɔdenw ye a banna mais aw bɛ sanction ta ka pɛnpɛ olu kan wa a b'a dɔn ye wa sanction olu t'a ye yɛrɛ ayi hali olu t'a dɔn ko kɛra a talen bɛ ka ɲɛsin jamana marabaga minnu ma olu t'a dɔn ko fiɲɛ yɛrɛ wulila CEDEAO denw de b'a dɔn anw de b'a kɔlɔlɔ ye anw de b'a ye wa ni sariya yɛrɛ ta ɲɔgɔn fɛ cɛ tɛ nin ye ka Côte d'Ivoire ko dumuni kana bɔ logo feerelaw bɛɛ tɛ nin o tɛ saya de balo cɛ wa Murti la Côte d'Ivoire logo feerelaw bilama anw de bɛ taa san wa hakili k'u bɛ k'an balo fu tɛ koyi anw ka wari de an de bɛ k'o balo parce que an de bɛ taa commerçant filɛ nin ye i ka butigi dayɛlɛ don min bɛ taa sanni k'i bolo de b'i balo 2012 coup d'état kɛlɛ o y'a kɛ o jɔn de taara barikali kabako tɛ olu de ma taa kari loko bɛ ka toli a bɛ ka ton fan bɛɛ fɛ kow bɛ ka tiɲɛ ala a b'a dun yen olu de y'a barasi ta ka tila ka taa kari a y'aw ta ninnu fɛ walayi n'a y'a ta nin tubabuw ka gouverneur ninnu an'u ka ministre ninnu fɛ yan o b'an ka jamana ci k'a ban pewu walayi u bɛ farafinna don ɲɔgɔn na ala ka ni jamana foyi t'a la Boubacar an bɛ taa radio ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 Boubacar ni mago banna i b'a kɔngɔ 76 33 43
03 ni ya Congo Boubacar Ambi Diaby l'indépendant Awekado Daouda Sangare Flake akumana Boubacar Yurugurugu ani Nyamili Jugu fo et usage de faux mimbi talike Konguru mimbe na be fonction publique Konguru na bo kofo en 2023 Boubacar matani kele mimbe nisika kungembula konondo olu koni tara bukule Boubacar mokokura konondo tarai minya Awekado chef de cabinet ministre tokola Boubacar ale fana ba la koyi kunu Boubacar eleni papier de Roma latika boluga dira de nyama ni mana pole économique la ke koni kanga frega kika dran nyeni ngoyi ko sabu la ba depo kwa koyi mana to koyi na fiu mena mu viena nyama bukasirande wa mena mu via madame na ne bukasira ira ngi manga madame na koyi madame na koyi ni laba nga Madagascar taka alatigara koyi yirugu kele nyama no aso sigoro makema do anga jamana ngona msika fo bisha wari kala la folo Allah to bi ulum blabe wono la magara jendu ngudu he aw ba yire nyinu ama yere nyini jugudi ma feta Madagascar mita ani ama yere nyini o navigate ide ye ngume idela ka jabana mara kume idela ka ministre kankoro shi kume ama yere nyini comme dans les coulisses kuma nun ka chan kosobe ko nun ka chan kulisu kona la ye fendo menga wala nye fendo me ne ka kulisu kona maine ya maine fam galumi ma dayla noni kinya bole do yani ko gen ko mina bigela ko yi wani mun flani ne cien bole no nyon fe ngane re ba do wiado anyuma e meske tita ay ba ka abijana boyena ni awagilo la soronya iba fwa e ko ne ko et toi ça ka nga passeport ko nyina bo ala jambita Madagascar Kamuri awa bita Madagascar la ko ingela la limbe position mina niye Allahu akbar madame na folo ko dossier chama ne be jamana ngono mun ma wuli folo yere no lu wula ko ni wallahi ma jamana ngono sa sarakati mun na be bonyema abarka ka bo ngoy Takina Cissé anga foli ba ko vous êtes très très fort pour lire les journaux en bambara après avoir écouté à Radio Noura FM tous les autres radios c'est tout c'est fini aywa nyama awagido kana ko ni yeleje yele fara nyanga e kanga passeport ko nyina bo dala jambita Madagascar ta telela ni journal bori ba ci ma bo sopu fe mbakala ni takala men takala aba bla ma passer ni meti taka matu yango chugo mi akuma ka chakui ay mati tu yango Daouda Sangare amita nywa fe ako ministre mimbe na nya shinimbe Awekado aunga bara tablo ananga konguru miseni minumbe nu bandu mbara la ananga sikika fo anyere dama ni nyonje ben kenya sirafe na be ministre du travail de la fonction publique ani dialogue social ko fo Boubacar ni hakili bala ay wuli ka joke ka fo ORTM na Awekado wati temenuna ko minye Awekado konguru mimbe na bulo dale kundo yelma na kera ka ban Boubacar konguru kikado ka fo awa aborama konguru ani sababa mabbe konguru dunia jatemene ma ba bi woro ani nani Boubacar olu de o kambo mako kumbe ma ba kele ni kemenani ni bi konondo bi shegi ni konondo mako kumbe olu de la parce que ba ya jira ka fo ni ya ye konguru mborama siga de kembe Awekado minye kasa jugu obora sabu ayira ka fo erezo jugu babe erezo mimbe yurugurugu ani nyamili jugu Boubacar mimbo ko fo ama ke chugo chugo minye Awekado candidat minumbe ko département no ministre so e ka ko ni ya jiru la ka fo konguru wera bina labendo na natawlo hali ni awati mafo ko temenengo kaboy minya enquêteur minumbe no be gendarmerie nationale tola lu wuli la ku sendo kula Boubacar ka yuguli dabo unana ye ka fo siga kungembe yoro mi siga tala blengo Boubacar Awekado bi de hakido ba ko bi tablo minga fa ka nyanyini jinyama jolina Boubacar ni fere ni dabalu make ka jamana karange daw bela jele choix ka wonu bela jele choix Boubacar alabando bi takoy onno woni bela jele na minyi chef de cabinet département tola ya le wele conseiller technique ou Awekado ani chargé de mission 2020 Boubacar ya bela jele wele abeka kata jabilike mun tale Boubacar Awekado kuma ko ni nana dunga boyoro chaya Boubacar minye nyingali busa misen tara ku segere uyi wati dama yoke Awekado nyingali kela ubulu Boubacar ode laban nana kunje muna Boubacar fami mbi wele ko mandat de dépôt Boubacar no kera Aweki jija transfert kana ken non dibi bamo ko bla ibi ta yoro were Boubacar juge d'instruction Awekado afleka mandat de dépôt dauka dépôt era dale dama te koy ka kla ku faranyanga minye minu kanga ta maison centrale d'arrêt de la no MCI Boubacar olu taray minu fana kanga ta buli Boubacar olu fana utara buli muso bala ubala kuy ubala dere muso bala ubala olu tara buli ubala
Bakari o minnu kan ka taa bolo taara boli min ye Isaka citoyen lambda Isaka Tambura kunu ale ka fɛn sanfɛ yɔrɔ ale bɛ dossier ninnu dɔn kosɛbɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ dɔw yɛrɛ tatɔ Bakari k'o ye crise kɔnɔ o y'o piqué muso don a bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'a ye Ala ka nɔgɔya k'a ye Ala ka nɔgɔya kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ cɛw crise fɛn in filɛ nin ye Bakari maa caman bɛ kuma caman na Ala ka ni kunsi a ma koyi a tatɔ Ala kibaru ko latigɛ bolila kan Dawuda Sangare a ko hakili lajiginna min ya awai kadɔ conseil des ministres min n'o kɛra kalo tile 14 n'o ye février kalo ye Bakari min kɛra palais de Kuluba jɔyɔrɔ min yɛrɛ tun bɛ yen n'o bɛ ninnu bolo n'u b'a jɔyɔrɔ la papier min kɛra k'u bila a jɔyɔrɔ la Bakari o papier jamana ɲɛma tilala k'u sigi o papier kan k'a jira k'a fɔ min bolo min ye si don mɔ la den kelen de bɛ si bɔ mɔ la o kumana u ka baara min bɛ yen n'o kalifar'u la u minɛna nin fɛn min na Bakari awai kadɔ o baara in o bɔra a ma o tiɲɛna wa baara in bɛ di maa wɛrɛw ma bana bɛ don min na ko bi siga tɛ min na maa minnu bɛ yen n'u sen yera awai kadɔ nin ko in na n'o ye fonction publique ye elle ni MCA maison centrale d'arrêt de Bamako n'o ye kasobonba ye asiri filɛ Dawuda Sangare ale ka bidon bɔli indépendant Ibou ɲɛ b'a la wa ni tera ye dɔrɔn tile kelen tile fila transfert bɛ kɛ dépôt mana k'i kun transfert bɛ kɛ o surunya ɲɔgɔn na ayiwa an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ko in tuma dɔ lama ɲama latigɛ bolila caman kan sa wallahi siga t'a la koyi an kun kɛlen bɛ ka caman kɛ danayama ye Bakari Bete min ye awai kadɔ hali bi radio ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 Bakari an kana sɛgɛn an kana ɲina dankɔrɔba in bi fo ka wali ɲuman dɔn min bɛ tali kɛ awai kadɔ Adama Toye kan Bakari n y'a ye o siɲɛ kelen o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 100,000 ye Bakari n y'a mɛn o camanba de bɛ anw ta ti n y'a mɛn ye koyi anw y'a ye de ka taa kɛnɛ kan k'a ye siga foyi t'a la wa an bɛ dugawu min kɛ Adama Toye yɛrɛ ɲɛma Ala k'a dɔnbaa de caya n'a yebaa ye a banna dɛ n'i ye karamɔgɔ in dɔn n'i ye Kutubulayi dɔn n'i ye Adama Toye dɔn ɲɛma i n'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ maaw b'a fɔ ko wula ka jan sini ka jan ale ta de heure ka jan heure de ka jan wallahi Allahu kibaru Ala gunula tɔgɔ b'a bolo wa foraji minnu bɛ yen minɛn minnu kɛn bɛ fɔ yɔrɔ bi foraji ninnu caman bɛ yen u b'a fɔ an ye 1,500,000 Bakari n'i y'a minɛnw fara ɲɔgɔn kan bilahi a foraji kilo ka ca 5,000,000 ye Batara forajiw tɛ koyi Kutubulayi ta ninnu a se panneau minnu bɛ s'a kɔrɔ k'a bɛɛ kɛ panneau ye wallahi groupe électrogène min bɛ se k'a ta ni courant tigɛra o fana bɛ yen k'o sɔnsɔn ka na n'o ye misiri bɛ yan fɛ sugu bɛ yan fɛ i y'a faamuya b'a la ale bɛ yan fɛ a yɛrɛ n'a ka mɔɔw bɛ yan fɛ kalandenw bɛ yan fɛ Bakari jardin filɛ nin Bakari yiritu filɛ cɛ in hali n'i y'a ye ni Ala n'a kira cɛ maa gansan tɛ dɛ ayi n'i ye Kutubulayi ye ɲɛma i b'a dɔn k'a fɔ ko mun ye maa mun don ani Ala wallahi arajola kuma tɛ wallahi yɔrɔ mɔɔw ko kuma de ko arajola kuma fana kisɛ b'a la koyi sabu arajola kumakɛla bɛɛ ti kalu kan fɔla ye koyi n'i gɛrɛla Kutubulayi Kutubulayi n'i gɛrɛla la ɲɛma i b'a dɔn k'a fɔ ko mun ye ko Kutubulayi ko Ala ko tiɲɛ don wallahi siga t'a la dɛ siga t'a la ni ne Kutubulayi ye ɲɔgɔn ye ɲɛma i b'a dɔn ko wallahi k'a fɔ ko maa dɔ bɛ dugukolo sanfɛ ɲɛma hali bi Ala kɛlen bɛ k'u lajarabi u t'a lajarabilen don siga foyi t'a la n'u y'a fɔ wa ɲɛma siga t'a la a bɛ kɛ wa n'i gɛrɛla a la yalima n'i y'a lamɛn Bakari a bɛ diɲɛ ɲɛ yir'i la ale kɔni ka diɲɛ dɔn ka kibaruw caman f'i ye sini kan kosɛbɛ lahara wallahi nka a ka ko in bɛɛ gɛlɛya ye min ye sa yɔrɔnin min bɛ misiri ɲɛfɛ f'a y'a yir'i la yen non a y'a yira n na a b'a yira n na a y'a yɛrɛ dilan an fila bɛ cɛ sabali sa a y'a yira n na yɔrɔ min dugumala in dugumala in kɔni a y'o min yir'e la yen ko jumɛn don de don nka e fɔlɔ de y'a ye e fɔlɔ de y'a yɔrɔ ye o ne m'a ye o e fɔlɔ de ye o Kutubulayi Ala k'i mɛn an kɔrɔ ka sijan ni kɛnɛya d'i ma yarabi siga t'a la Ala ka baaraw ɲɛ bisimila an ka taa fɛ ɲɛma notre voix ne bɛ bɔ n'a ye ten cari maa mun kumalen don o de ye Fuseni Sisogo Fuseni a kumalen don ka bɔ notre voix kɔnɔna la mun ye ni Ala deli sokɛ ye ɲɛma n'o bɛ na i ka busan don a fɛ o de ka kusa o n'o tɛ n'i y'i jɔ a ɲɛ ani foreki ka tɛmɛ n'i ye a ko nin waati in na mun ye janfanjugu jumɛn de talen bɛ ka ɲɛsin mun ye anw ka palais de la culture ma ɲɛma ko agent dɔ kɔni ko o de kɛlen bɛ ka to a tiɲɛ yɛrɛ kɔni mun ye juguya kisɛ bilen k'o ta ka ɲɛsin mun ye palais de la culture a directeur mun n'o o bɛɛ palais de la culture kunna bi agent dɔ de kɛlen bɛ ka to a tiɲɛ k'o ta k'ale sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ banajugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko covid 19 ɲɛma covid 19 donnen diɲɛ kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye seko ani dɔnko o sira fɛ ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko mun ye maa caman kɔni o y'a kɔlɔlɔ k'o sɔrɔ
sɔrɔ walasa mun ne palais de la culture a baarakɛlaw covid kɔlɔlɔ u kana a sɔrɔ ɲɛma tiɲɛ don ko mun ye musaka kɔni ko o tiga don nka mun ye ɲɛma ye ani syndicat jɛkulu olu nana fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛ tu u nɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u jɛra ka di k'o min ɲɔgɔn fɛ ɲɛma ni gɛlɛya o nana u ka jɛ k'o fɛnɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko a donni kama i b'a ye k'a fɔ ko est-ce que tɛ gaba ye gaba nana gaba filɛ dɛ Jalakɔrɔji Jalakɔrɔji Asimi nana a banna Jalakɔrɔji Asimi n'ale nalen ne ta o kuma an ka foli b'a ye han gaba a fasa dala ka da a ma ye walayi o ye tiɲɛ ye a dara o zikiri kun y'a ta ye bi o kosɛbɛ nka a nalen mun filɛ nin ye gaba international kɛnɛ ɲɛna an ka foli b'a ye kɛnɛ ɲɛna ala k'a ni sababa Jafuriyawa ka gaba bisimila ɲɛma Fuseni Sisoko a y'a yira k'a fɔ ko mun ye directeur mun n'o bɛ palais de la culture kunna bi ale ni syndicat jɛkulu mun n'o bɛ palais de la culture ale kɔnɔna la olu nana fara ɲɔgɔn kan ka hakilina ta k'a fɔ ko mun ye baaraw u na fɛɛrɛ dabali kɛ baaraw kɔni tɛmɛ ka kɛ n'a a ye a ko hali n'o y'a sɔrɔ musaka kɔni ko o tiga don i b'a ye k'a fɔ ko mun ye directeur ani syndicat jɛkulu ye wulikajɔ caman de kɔni k'o kɛ walasa mun ye kɔlɔlɔ o kana se ka sɔrɔ musaka ko o sira fɛ cogo min na walasa mun ye baarakɛlaw bɛ se k'u ka sara k'o sɔrɔ covid 19 waati cogo min na ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu ye wulikajɔ a n'o cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o kɛ u ŋaniya kun ye fɛn mun ye o de ye baara ale kana jɔ k'i b'a ye k'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn minisiri ka dɔgɔ minnu nalen da min bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲininen bɛ cogo min sabu min ye a bɛ k'a dɔn nka dɔw bɛ yen minnu ka ɲi kosɛbɛ gouvernement in kɔnɔna na u bɛ ye waati bɛɛ lajɛlen kelen ministre de la défense Boubacar ale ka yeli a bɛ k'a dɔn o ti kɔnɔdimi ye ɲɛdimi don bɛɛ b'a ye ministre min bɛ n'a ɲɛsinnen bɛ affaires étrangères ma ani kiiri tɔgɔ la ministre de l'économie et des finances lakana ministre n'o bɛ sécurité n'o b'o kofɔ ani administration territoriale ani kɛnɛya ministre olu ye ministre ye Boubacar u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na Boubacar kɔnɔdimi tɛ koyi ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a ko nka min ye ministre tɔw ye siga tɛ min na Boubacar a bɛ don min na i ko bi Boubacar i k'a dɔn k'a fɔ kɛmɛ charge de ye koyi charge doni yɛrɛ gouvernement ma wallahi siga t'a la koyi dɔw ka taa dɔw b'a la ɲɛma cɛ yɛrɛ la olu kan ka taa a ko k'u kɛmɛ charge ye gouvernement ma koyi a ko sabu n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ninnu kɛmɛ charge ye gouvernement ma cogo min Boubacar minɛn min kalifalen b'u la u dɛsɛn bɛ ko minɛn a bɛ k'a dɔn u dɛsɛn bɛ k'o fa bi an bɛ don minɛ ko bi taa ni ka segin ani ka dɔn fɛn caman bɛ u ti yela o la n'i ye jateminɛ kɛ technocrate min bɛ n'o ye Amadou Keita ye Boubacar ale min bɔra enseignement supérieur ka ne yɛrɛ sɔrɔ ministère des mines Boubacar a bɛ k'a dɔn ale kɔni bɛ a dɛsɛ ka min ni énergie ka a bɛ k'a dɔn u bɔ ɲɔgɔn na ale kɔni sabakɔrɔ tununnen don maa min bɛ yen tuguni o ye ministre de la jeunesse et des sports min ye a bɛ k'a dɔn ani min chargelen don construction civique ani construction citoyenne min ye Abdul Kasim Ibrahima Fomba ale don wa ale don ale don ne t'u dɔn caman bɛ yen ne t'u dɔn a ye sika t'a la ni y'ale o tuma na sa ale fana bɛ dɔɔnin minɛ ko bi Boubacar ale fana ta yin a kɛn bɛ yɛrɛ yira ani k'a dɔn min ye awa bɔ ka bin sugu dɔw ye minnu kɔni bi maaw kamana gan o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ministre dɔ bɛ min bɛ Fasumu Kulubali kofɔ Fasumu a bɛ k'a dɔn ale de ɲɛsinnen bɛ baara ni a bɛ k'a dɔn fonction publique n'a ɲɔgɔnna caman a kɔsɔn in na jaabi minnu n'olu bɔra n'olu kɔni a bɛ k'a dɔn a jirala ko yurugurugu ni ɲamili k'o kɛra o jaabiw kɔnɔna na a n'a ɲɔgɔnna caman ni gouvernement yɛrɛ ko k'o jaabiw a bɛ k'a dɔn k'olu bɔ a ma ka concours yɛrɛ bɔ a ma Boubacar k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'u yɛrɛ nin ko la olu dɔw minɛna olu ni ministre k'olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na Boubacar kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a kamana gan bɛ maaw la koyi sabu n'i ye min mɛn baladen da Boubacar bamananw b'a fɔ waati caman Boubacar balaba a bɛ k'a da bɔr'o da o kuma siga tɛ min na a m'a fɔ a nɔ b'a la dɛ min ye Adama Kulubali a k'an ka kuma faamuya a ka faamuya dɛ o kɛra n'a faamuya dɛ an m'a fɔ a nɔ b'a la dɛ k'a fɔ ko minnu minɛna ani ministre k'olu sɔn bɔ ɲɔgɔn na kuma in b'o yɔrɔ de la olu ka minɛ ka taa nin cogo in na ko ministre ka to yen ka continuer ka baara wɛrɛw kɛ tuguni a Boubacar a kuma ka ca dɛ Boubacar o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn classement yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na maa min bɛ yen ni fasiri kɛbaa n'o ye Filani Sura ye a y'a kɛ bɛɛ ka laban ye dernier jɔn ko jɔn a filɛ nin dɛ a ko enfin le dernier de la classe du gouvernement o Bokurunba ye jɔn a f'a ka yafa ma dɛ i ka ministre don a f'a ka yafa ma n kɔni bɛ se ka yafa de la a ka yafa ma yafa deli koyi n bɛ min f'i ye ko in ka teli ɲɔgɔn kɔ koyi ne dun mago b'i la Kaisa kana ko pousse ka taa ko dɔ fana kɛ Kaisa kuma in tɛmɛna ka ban ne mago b'i la koyi kuma in tɛmɛna ka ban tɔn kɛrɛfɛ an ka to ka gafe kɛ kuma in tɛmɛna ka ban o fana ka wusa kuma bɛɛ i da k'i don koyi kana to i da k'i don sabali sa n'a ka ɲi e tun ye mun fɔ ko jumɛn ne ko dernier de la classe e ma fɛn dɔ fɔ wa e ko k'o ye mun ye k'o ye classe jumɛn ye ayi ne m'o fɔ e ni Ala cɛ e m'a fɔ ne ma kuma
ma fofo putre kuma bana ka kuma nyina paka o kuma mi awai kado classe bela labai wakari gouvernement awai kado ale ka classe bela laba o ko ni bulmono ni shimbe mami ma o ye ministre mimbe na nya shinimbe kura ani jikoma no ye awai kado binu kamara yi tan binu tan binu sengana ko binu kamara binu kamara wakari awai kado maukun bolo falen bala doni ko sabo ni mbeko maukun dambala ga binu ye temeli minge malikura tasira wakari anjigi kun baka ka fa bina kuma ni fanye min ba nesi ka nege ka munu mene ka hakilati ka fo shibolo gonda na ko bila yerebo ga binu ya pamara kile fo chiko bi e wakara ya jigi karde akara mu jigi waru flagi dado ministère febla ali sansa mo boka ya ku blaka ta jinyi ni jora kana ke ko ndira ka dangere oh yaiwa wamela mu viena jema moy je ni duna waro chela ni bakashi go bidu wallahi Allah kibaru bidu ka binu temeli mingera amma foyi de me akono mi nyuma mi mse ka njigila tugu mi mse ka to ambe ni soja soro mi mse ka to ama fo ko kalon na tawla bakari awai ka do ko embi ba ko embi ke so be mi be ma ni soja binu yere na ka to bela ka to agla ka fo ko mi tan ye folo bolim ne ko be communication munke wallahi nyama mu yero lo no matike bli badu ay minge ni folo ina ka be mi vie ko ni ka fo ko dugu jira ko tere la tanika kuma nu temene ne yɛrɛ kun espoir ni dɔɔni bɛ mais Choguel y'a fɔ cogo min tani y'a barakile nin fɔ an bɛ Sendiri siri Choguel Sendiri bɛ ɲini ka tigɛ sa o bɛ an b'a siri an yɛrɛ bɛna dɔ fara n'Ala cɛ an b'a siri kɔni o n'o tɛ a bɛ ɲini ka tigɛ koyi Bokari ni ministre minnu filɛ nin ye awai ka dɔn n'u tɔgɔw fɔra ka bɔ nin cogo in na u kan ka taa ani sura a ko ninnu fɛn kelen min da ka d'u la yanni awai ka dɔn malo ka sigi fɔ u bolo Bokari u yɛrɛ ka démissionner k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an dɛsɛra ou bien tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in b'an kunna an sen t'a la a ye maa wɛrɛ ɲini k'an nɔrɔ bila a ko n'o tɛ Bokari n'u gɛnna honte humiliation wala ban wele malo dan o o de bɛ tugu nɔfɛ ka taa e filɛ ka ministère fɛn fɔ gɛlɛya b'a ministère bɛɛ da la malo dan o de bɛ tugu nɔfɛ ka taa siga t'a la Ala k'a ni sabɔ ni ministère bɛɛ wala gɛlɛya b'a bɛɛ da la a bɛɛ jeunesse farafaralen don awɔ a jeunesse kɔni tɛ est-ce que CNJ ko bɛ yen CNJ ko o ma ɲagami o ko ɲagaminen don o tɛ yen bilen bon c'est-à-dire mini ta kɔnɔ o kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ c'est-à-dire il faut que non c'est pas possible non vraiment Ala k'a ni sabɔ bɛɛ Ala k'a ni sabɔ filani sura n'i y'a ka fasire Bokari awai ka dɔ min ye notre voix an y'a bɔ a kɔnɔ u ka video bɔli bolo ɲɛma nouvelle horizon maa sama teliya ka gɛrɛna Mamani Ture a kumalen don a kɔnɔna la a ko mun ye imamu wa karamɔgɔ fana don n'o de bɛ tali kɛ Banjugu Tarawele la Banjugu Tarawele a bɛ kaso bon na k'a bɛ janvier 2024 o waati Musa bɛ ka jalaki mun n'o talen bɛ ka Banjugu Tarawele k'a sɛgɛrɛ atteinte au cœur de l'État ɲɛma n'i ye nin mɛn kiri bunakun kɛlen k'a tubabu ka ɲuman kɔni ko o tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Banjugu Dunbiya a bɛ kaso bon na k'a bɛ janvier 2024 Banjugu Dunbiya i t'a lajɛ ka ɲɛ ne m'a fiyɛ k'i ka to ka ko ninnu lajɛ wa tu dafili i tɛ ka Banjugu yɛrɛ fɔ yan a ye tu dafili tu dafili ayiwa tu dafili ayiwa bisimila i hakili sigi dɔɔni fɔlɔ te bi dɔɔni temi jikalan dɔɔni min sisan a ka ɲi a ka ɲi i hakili sigi dɔɔni Banjugu a kalan ka ɲɛ ko jamana mana nin bɛɛ bɛ jamana ni a kalan ka ɲɛ Lasina Jamutɛnɛ Bokari a bɛ Sikaso de a bɛ k'a lamɛn Sanubugu la an ka foli b'a ye siga t'a la Sanubugu Banjugu in fɔ ka ɲɛ mun ye Banjugu Tarawele ye parce que problème ye min ye an t'a dege bɛ Banjugu Tunkara fɛn de la man fana kɛtɔ ye k'a kɛ Tunkara ye tellement que ɲɛ Ibrahim Tunkara nali hakɛ est-ce que Yakare bannen Yakare Hilo Yakare Siko a banna te o ta bannen a banna kɛ i bɛ fɛ ka mun fɔ tuguni Yakare saba tɛ yan a banna ma ɲɛna k'a Tunkara ɲɛma ko Imam Banjugu Tarawele a kun laɲinina k'a fɔ ko min ye fiɲɛ bɔda kɔni ko o bɛ di a ma nka fiɲɛ bɔda kɔni ko o ma sɔrɔ k'o sabu kɛ kiiritigɛlakaw ye gɔra kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da sɛbɛnnikɛla ko Imam Banjugu Tarawele ɲɛma ko a ka kiiri kɔni o bilalen n'o ka marisi kalo tile 7 o ma kɔnɔ Banjugu dun n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ kaso bon na kabini janvier 2024 o waati a ko mun ye kunu Banjugu kɔni a taara jɔ kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ wa kiiritigɛlakaw y'a jira k'a fɔ ko min ye fiɲɛ bɔda tɛ se ka di Banjugu ma koyi ko Banjugu ka segin ka taa kaso bon na fɔlɔ yanni marisi kalo tile 7
la o cɛ sɛbɛnnikɛla ko tile damadɔ su la bayaya ayidara ale minɛlen kɔfɛ ne bɛ sulu fakari ko fɔ ne ma i b'a ye k'a fɔ ko kiiri bunakun kɛnɛ kan ko gosili wɛrɛ kɛra koyi ka ɲɛsin mun ye an ka diinɛ ɲɛmaa wɛrɛ ma n'o de bɛ tali kɛ Banjugu Tarawele imamu don ne ma k'o sababu kɛ ko mun ye kɔrɔfɔ bɔra a da kɔnɔ kɔrɔfɔ mun n'a bɛ dankari jamana yɛrɛ ka ɲɛnamaya la atteinte au crédit de l'État ne ma ko o kɔrɔfɔ ko o bɔra a da kɔnɔ a ka diya ka taa fara mun ye outrage au magistrat ne ma ninnu bɛɛ lajɛlen jalaki ye jalaki mun n'a dalen bɛ mun ye imam Banjugu Tarawele a disi kan bi sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye beji kɔni o ye wele bila mun ye Banjugu Tarawele ma waati tɛmɛnenw na a ma ɲɛ min ko beji kɔni olu ye mana de dépôt ka ta ka d'a kan u laban taara Banjugu laban ne ma ko a taara kaso bɔ o kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye Banjugu jɛɲɔgɔnw a n'a teriw a n'a ka tɔndenw ne ma olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko min ye fiɲɛ bɔ da o ka di imamu Banjugu Tarawele ma walasa a bɛ se ka tɛmɛ n'a ka imamiya baaraw ye cogo min na ani baara wɛrɛ minnu olu bolo dalen don a bolo nka Mali kiiri bɔn kɔni kunu a tulo kan. Voilà e ko ko an maliyɛn minnu bɛ diaspora la k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi de sini dayɔrɔ an maliyɛnw. Awɔ e bɛ a la e t'a la o. Ne b'a la dɛ maliyɛn de la diaspora n ko ne yɛrɛ b'a la de. e bɛ yɔrɔ jumɛn. N ka cɛ e kɔni b'a dɔn anw tɛ Ibrahima Tunkara ka chargé de com ye yan. Anw ɲɛsinnen bɛ Ibrahima Tunkara ka communication ma cɛ o an y'a ka chargé de com de ye. Voilà donc n'a bɛ kɛ dɔrɔn a bɛ k'a ɲɛna ye. a bɛ k'a ɲɛna ye. i ka foyi t'a la. ayi sini an bɛ taa dɛgɛ min Faransi. o fɔ dɔrɔn e fana ni maa kumana tuma dɔ e ti ko ninnu sini an bɛ taa dɛgɛ min. e bɛ se ka ne bɔ Faransi ten. ko an bɛ taa e fɛnɛ bɛ ne bɔ de o. ayi ne b'i bɔ dɛ. a fa ne ko n minnu bɛ bɔ Faransi e b'a la o. a banna. nka sisan Faransi kɔni pour que. mais an bɛɛ tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ sini dɛ. an bɛɛ bɛ se ka taa dɛ. ayi e bɛ to yan. ne yɛrɛ kɔni mago bɛ mun na sisan. fɛn dɔ ka sɔrɔ mun bɛ ne se aéroport la ne sera dɔrɔn ne ka kow bɛ n yɛrɛ bolo. o k'i sa. ne sera aéroport la. i t'a dɔn k'i ka ko t'i yɛrɛ bolo f'i ka se aéroport la. ne sera o bɛ kɛ koli f'i ka n'i di yan. a fɔ Ibrahima Tunkara ko a ka fɛɛrɛ dabali k'o sigi sen kan ɲɛma.